ano baw berbere to mbe nu ba wule ka fo bolodinyo ma to no URD ingoni kembe bi krikra wachicha yi ka sababu ke ko klalembe flaye bi mi professeur Saliku Sanoko ye ale ka kulube bi ona no fe maw fo ka ta fara ganyo kulbalika olu fe no ka kulu nga ambe wati me ko sisa akonde titati ye kuna fondation yu dado wala ka nyefolike kona umana nyeta jama ko do na umana nunu de don kwaro fambaw ye munu balave ka da ukulo ka denga na baden ke Ibrahim Jawara fe me krafi o be maraka alman bolo bi ko ni ba ni watina ale bolo be negawla aw bismillah Allah be baw aw bismillah ambole afro bi kuna fundi 7 Nouvel Horizon aye ayira kafo jekulu mimbe nuba wole France kana ko le mouvement pour le salut de l'Azawad lu kembe bi katu yere soro kele kono kolemi ni uni marfatigi jekulu munumbe nuba wole France kana ko état islamique akoko ni kembe bi sama somali chamaye nunu yira dama uni nyon tiela kuna fundi 7 kala kalila ako miye mouvement pour le salut de l'Azawadi olu koni barla ka minye ode ka fo marfatigi jekulu munu bebi ni olu be ka kele koni wole u yere la ni alislamaya toye barla ka tachu ni ma kofole nunu yere ka minye jamana kono de ngwanzan ye ni ye civil we olu yere yu tasoro ala nga ni jekulu nunu koni kembe bi ka bolo koni sin yoro la yoro mi ni o Niger jamana yi ka ira ka fo sika kontala ni kolobolo nunu wuli la ka nyesi olu yere ma ni kelebolo labena Niger yere dukolo de sanfe kuna fondi 7 kala kalila ako jekulu mimbe nu wa wule kafo le groupe terroriste de l'état islamique au Grand Sahara nunu ko nga munum salo benono bi minye marfatigi jekulu munum be nu be wule kafo mouvement pour le salut de l'Azawad utarabi ukan ka beni marskalo le sekin temene yoro mimbe nuba wole kafo tamalat ayala kafo ninko ninkera kele baye kelemi ni awuli ka jo ubunya na foka damateme hode hukumu kono sa jekulu mimbe nuba wole kafo ko mouvement pour le salut de l'Azawad uye kuna fondo uforo baya kaira kafo olu koni afamu nchuga mina anda fe dugu mimbe nuba wole kafo ko Niger sika kontala ale majea ale jabajelente chuga sila ninkele ina sabu ni kelekece nunu ko ni bura Niger jamana de kan ku kunda olu yere ka daga ko nawka ka kenya sa din kunun ko e marskalo kle kononton samba flani samu ani fla ayira la kafo mi toare ku ka jamana mu toare ku ka kelekece munun be no bu u yere ye maliko yere la no o ye mouvement pour le salut de l'Azawadi olu ko ni kuna funin ko ni furo baya ka ira kafo olu ye keleke ni mawye mamunu ni olu ka alsilamaya kele de wole u yere la nga kele nyere senfe ayela la kafo akera kele jugu baye hal na so la kafo kuna fondi sema ma preparative jonjon kondi nga miye kafo kele min kono nkera ka ben marskalo kele shekin temene yere ma ayela la kafo fali kono nkera ola wa okera yere ayela richama yere ta miye kafo marfatigi jekulu munumbe nubu ka alsilamaya yere keleke olu ka daga yɛrɛ kɔnɔna na ɛrɛ la k'a fɔ maa saba bɔɲɔgɔnko olu bɔlɛna u nin na nga o kɔfɛ min ye mouvement pour le salut de l'Azawad maaw ye maa 4 bɔɲɔgɔnko olu bɔlɛna u nin na maa 2 bɔɲɔgɔnko olu joginna u ka mobili 2 bɔɲɔgɔnko o fɛnɛ nana jeni fatigi jɛkulu minnu bɛ n'u bɛ ka alisilamɛya kɛlɛ yɛrɛ wele u yɛrɛ la olu fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakale la a ko nin kɛlɛ in senfɛ bagatara kɛ jamana kɔnɔden gansanw ma minnu bɛ wele k'a fɔ ko civiliw k'olu ma tanjatu bɔnɛ u nin na ka sɔrɔ u ma min u ma bɔ o hukumu kɔnɔna na sa a yɛrɛ la k'a fɔ jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ gatiya olu ka wuli ka jɔ senfɛ ka taa fara min ye mouvement pour le salut de l'Azawad maaw yɛrɛ kan a kɛra sababu ye marifatigi jɛkulu min bɛ n'o ye état islamique ye k'olu bila kɔtɔrɔma bɔli yɛrɛ la nka an bɛ waati min na i ko sisan nin ko nin kelen do bi kiri kɛra waati ca ye sabu min ye Niger ni Mali yɛrɛ cɛ ye a yirala k'a fɔ waati tɛmɛnenw na marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen an ka jamana kɔnɔfɛn fan fɛ n'o ye mouvement pour le salut de l'Azawadi ye
u k'u ye kɔrɔyali kɛ ka ɲɛsin Niger fanga ɲɛmaaw yɛrɛ ma u k'u hakili t'u yɛrɛ la sabu olu ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ nin marifatigi ninnu u ka munumunu salo ka bon Niger ni Mali cɛla fanfɛla fɛ fo k'a dama tɛmɛ nka o n'a ta bɛɛ Niger fanga ɲɛmaaw tanguru b'u bolo ka se ka kɔlɔsili kɛ ninnu ka baaraw taabolo yɛrɛ kan nka u y'u sigi ka kɛ i n'a fɔ u ma a kuma yɛrɛ mɛn o hukumu kɔnɔna na sa u ye a yira k'a fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni alisilamɛya yɛrɛ tɔgɔ ye a t'u yɛrɛ la k'a fɔ olu ka ɲɛmaa dɔw tun bɛ yen u tun minɛnen bɛ Niger fanga ɲɛmaaw yɛrɛ fɛ nka nin waati laban yɛrɛ la a yɛrɛ la k'a fɔ olu nana kana bila Niger fanga ɲɛmaaw fɛ o kana bilali senfɛ sa o nana wolo fɛn na fɛn min ni kɛlɛ nana bin marifatigi jɛkulu yɛrɛ kan minnu bɛ jamana yɛrɛ kɔrɔfɛn fan fɛ ni olu ko k'u bɛ fɛ ka Azawadi yɛrɛ lakodɔn u sigiyɔrɔw ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin maa kofɔla ninnu u k'u bɛ weleweledan kɛ ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw yɛrɛ ma u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw olu ka kanako ani jamana yɛrɛ kanako u k'olu sigi sen kan n'a ma ya k'a fɔ jɛkulu min sigilen bɛ ni o bɛ wele faransikan na ko cadre stratégique permanent olu ka hakilina a fanba ye nin kuma in de ye nka u k'u bɛ min kɔni fɔ Niger jamana ɲɛmaa a ka a tile fali yɛrɛ kɔ kan n'o tɛ a bɛ ka taa sira min fɛ olu kɔni b'a ye k'a fɔ sira jɛlen tɛ cogoya si la sabu a taabolo ma ye k'a ye k'a fɔ ko sira ɲuman yɛrɛ don ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw yɛrɛ ma hali n'i ye jateminɛ kɛ min ye gɛlɛya min taara ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma n'u bɛ a wele k'a fɔ ko embargo Niger yɛrɛ a ka taabolo la a mi jɔ jɔyɔrɔ kelen na fo an bɛ waati min na i ko sisan o b'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na Niger fanga ɲɛmaaw olu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni ta u bɛ jalaki kɔni ta ka ɲɛsin a ma a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen bi ni siga kelen n'u la k'a fɔ u bɛ ale ka dugukolo kan n'a kɛra no k'i ɲɛci olu kan bi a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la cogo min b'a to olu bɛ se ka daga bɔ Niger ani malidenw yɛrɛ de la kunnafoni a y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔrɔ u k'a ma ko nouvelle horizon. aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛ sewara ne mana a tɛ ɲɛnabɔ. ala b'a o nouvelle horizon kelen ye a yira k'a fɔ min ye tribunal militaire ye a yira la k'a fɔ olu kɔni bɛ munumunu salo la bi baaraw kɔni nin dɔnna a yira la k'a fɔ min ye dossier 5 bɔɲanko olu kɔni nana bila tabali yɛrɛ sanfɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakari la a ko ka kɛɲɛ ni kunun ko ye mars kalo tile 9 san 2022 a yira la k'a fɔ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ jabala la n'u b'a wele k'a fɔ direction générale de la justice militaire ni a yɛrɛ bɛ sɔrɔ sigida yɛrɛ a sabanan na Dar-Salam yɛrɛ kɔnɔna na k'u y'u ka baaraw yɛrɛ daminɛ baara ninnu kɔnɔna na a yira la k'a fɔ min ye affaire yɛrɛ 5 bɔɲanko olu nana bila tabali sanfɛ kiiritigɛlaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kiiritigɛbaw yɛrɛ u bɛ t'i jɔ fo maa 4 bɔɲanko yɛrɛ la nka ka kɛɲɛ sa ni nin cakɛbɔdaso yɛrɛ a ɲɛmaaso yɛrɛ ka kɔrɔfɔw ni ala ka dantigɛliw la u y'a yira k'a fɔ n'i ye nin affaire 5 yɛrɛ jateminɛ affaire 2 ɲɔgɔn bɛ yen olu nana juger k'a fɔ olu ye sariya sɔsɔ kɛ min ye finitigilakaw olu ka baaraɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔnɔna na fɛn bɛ fɔ k'a fɔ consigne militaire a yɛrɛ la k'a fɔ u ma olu labato cogoya si la o kɔfɛ affaire 2 ninnu kɔnɔna na hali bi a yɛrɛ la k'a fɔ min ye détournement d'armes et munitions ye o fɛn nana ye ni affaire 2 yɛrɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ sa ni kɛlɛkɛcɛw olu ka kɛlɛkɛminɛn minnu bɛ yen n'o ye maramafɛnw ye ka kɛɲɛ ni dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Kɛɲɛba n k'a fɔ Kɔlɔnjɛba ani Segu mara yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ maa dɔw kɔni sɔrɔla min ye maramafɛnw ta u tun bɛ fɛ k'a kɛ cogo wɛrɛ la min tɛ u ka baaraw yɛrɛ taabolo yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o hukumu kɔnɔna na sa a yɛrɛ la k'a fɔ u bɛ fɛn wele faransikan na ko coup et blessure volontaire o fana nana ye nin kiiri yɛrɛ a tako fɔlɔ yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na u bɛ fɛn wele faransikan na ko consigne militaire sɔsɔliko ni o ye région de Segu kɔnɔna ye a yɛrɛ la k'a fɔ o nana ye tuguni k'a ye k'a fɔ maa dɔw sɔrɔla u ka ɲɛmaaso ye hakilina minnu fɔ k'a fɔ baara ka taa o ta sira yɛrɛ fɛ baara ma boli o fɛ cogoya si la nin fana kɛra kiiri yɛrɛ kɔnɔna na ale kɔrɔfɔw nana bɔ ka bin o kɔfɛ min ye finitigilaka dɔ ye ale fana nana jɔ kiiritigɛbaw ɲɛkɔrɔ k'a fɔ a ye dɔw yɛrɛ bagabaga fɛn min bɛ wele faransikan na k'a fɔ cas de menace de mort a yɛrɛ la k'a fɔ nin fana ye sariya sɔsɔba ye min
ni kiri tigilamɔgɔw u ma sɔn ka a ko bila daga girinda la nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa maa minnu bɛ yen ni jalaki yɛrɛ taara ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma o dɔ ye k'a fɔ min ye major basiru tarawele ye ale yɛrɛ tun bɛ nin kiriko in yɛrɛ kun kan min ye k'a fɔ kabral hama old hamadi ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kiri yɛrɛ kɔnɔna na min ye arzuda abdulayi ben mayiga ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kiri kɔnɔna na min ye kapral mohamed lamine aga eglas ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kiri kɔnɔ min ye garde alpha kone ye ale yɛrɛ fana tun bɛ kiri kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kiri yɛrɛ kunkanko yɛrɛ la kiritigɛla 4 bɔlɔnko sɔrɔsiw yɛrɛ la n'u bɛ fɛn wele k'a fɔ juge militaire olu yɛrɛ tun bɛ kiri kɔnɔna na nka u y'a jira k'a fɔ siga kɔni t'a la olu ka baara de ye nin ye ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maa o maa bɛ yen n'i ye dansago wale yɛrɛ kɛ finitigilakaw ka kulu kɔnɔ ka se k'i bila sariya yɛrɛ ka bolo kan wa u b'a yira bɛɛ lajɛlen na olu ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔ a bɛ kɛ ni tilennenya ani ladiriya de kɔnɔna na min b'a to k'a fɔ sɔrɔsiw olu ka gungan bi a bɛ se ka tilennenya ni ladiriya sɔrɔ cogoya min na wa o bɛ min pereperelatigɛ yɛrɛ di k'a fɔ ko sɔrɔsiw yɛrɛ dama don o tɛ min ye hali jamana kɔnɔden gansanw ye ko i sigara k'a fɔ sɔrɔsikɛ ye dankari i la n'a ma ya k'a fɔ i taara ni o kunkanko kuma ye procureur civil yɛrɛ fɛ yen n'i y'a dɔn k'a fɔ o kiriko kuma bɛ se ka taa olu yɛrɛ fɛ yen dayɛlɛlen bɛ wa u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu yɛrɛ ka kiribonda so a bɛ sɔrɔ sigida yɛrɛ a sabanan na darisalamu yɛrɛ kɔnɔna na min ye u ka ɲɛmaaba yɛrɛ ye n'o ye magistrat de garde institutionnel monsieur Nundandi Kante ale yɛrɛ nin kiribonda ye a tribunal président ye a ye pereperelatigɛ dɔw ta ka ɲɛfɔ a ko siga kɔni t'a la an bɛ waati min na i ko sisan min ye olu ka baara ye a kɔni bɛ ka taa ka ɲɛsin u bɛ fɛn wele faransikan na ko impunité o nasira fɛn o fɛn bɛ yen finitigilakaw ka kulu kɔnɔ olu bɛ kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin o de ma wa o y'a jira k'a fɔ u ka wulikajɔ bɛnnen don k'a fɔ finitigilakaw u ka gun kɔnɔna bɛ se ka sanuya cogoya min na bi siga kɔni t'a la olu bɛ o wulikajɔ la nka o bɛ min kɔni fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye k'a fɔ finitigilakaw u ka baara bɛnnen don min ma o de ye k'a fɔ ka jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw k'olu kɔni latanga nka n'a a yɛrɛ k'a fɔ k'u sen nana ye fɛn na fɛn min ni o ye sariya sɔsɔ ye olu tɛna sɔn k'a sigi k'o layi cogoya si la hali n'i ye jateminɛ kɛ min ye ni tribunal so ye ni o sigilen bɛ kiritigɛba min ye finitigilakaw olu bolo la a yɛrɛ k'a fɔ a saba de bɛ mali yɛrɛ kɔnɔna na min ye bamakɔ kɔnɔna ye min ye kayi kɔnɔna ye min ye mɔputi kɔnɔna ye nin bɛɛ lajɛlen bɛ a ka baara la an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni a y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon. aw nana arajo ɲɛtaga nana aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw ma na ne mana a tɛ ɲɛnabɔ ko aw nana ɲɛtaga yo aw nalen jama bɛɛ sɛwara n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ n'aw ma na arajo ɲɛtaga yo n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw ma na ɲɛta jama ko don n'aw ma na a tɛ ɲɛnabɔ ko n'aw ma na dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana ko n'aw mana arajo ɲɛtaga la n'aw mana ko n'aw mana jama bɛɛ sigilen don n'aw mana ko n'aw mana lamɛnbaa jama. an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn nouvelle horizon kelen ye a jira k'a fɔ minisiri min bɛ yen bi ni ale ka baaraw bɛnnen bɛ du ni denbaya ani denw ka kibaruya la a bɛ i n'a fɔ ale kɔni a tɛ ka se k'a jɔyɔrɔ fa cogoya si la an bɛ waati min na i ko sisan hakilinaba ni jigiyaba min kun taara ka da a kan a yirala k'a fɔ ale kɔni maaw fɔra u jigi kɔ min ye madame walije funɛ kulubali ye nin kɔni ye maa ye maa min ni a nana ta ka bila ni minisiri bunda so in yɛrɛ kunna ka kɛɲɛ ni fanga tako filanan ye dɔgɔtɔrɔ sogɛli kokala mayiga ale ka gouvernement yɛrɛ kɔnɔ u bɛ fɛn wele k'a fɔ ko gouvernement de rectification a yirala k'a fɔ hukumu kɔnɔ ni yɛrɛ ye maa ye maa min n'a bɛ yɛrɛ sɔrɔ kuluw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ale kɔni sugandila jigiyaw taara ka da kan a ye wulikajɔw caman kɛ waati tɛmɛnenw na maaw tun bolo k'a fɔ a na se ka nin yɔrɔ in ka jigiya ta ka ɲɛsin musow yɛrɛ ma
muso minnu bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na nka ale kɔni nalen nin yɔrɔ kɔfɔlen na a kɛra jigi waro ye minisiriso ma sabu a tun kan ka baara fɛn fɛn kɛ a ma se ka o baara si kɛ o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye bi kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin ma kofɔlen yɛrɛ ta ani bi cɛ a bɛ t'i jɔ fo kalo 9 bɔɲɔgɔnko la nka gɛlɛya fara gɛlɛyaw kan olu de bɛ ka taa bi ka ɲɛsin baaraw yɛrɛ tacogo ma o kɔni ye gɛlɛyaba ye bi maa bi yɛrɛ ɲininka yala minisiriw yɛlɛmali ko kuma minnu bɛna fɔ yala nin bɛna to a jɔyɔrɔ la wa o ye ɲininkali gɛlɛn ye nka kuma min kɔni bɛ ka fɔ ka ɲɛsin a ma o de ye ka fɔ kabini sariya min taara san 2015 waati ka bɛn ni desanburu kalo tile 18 ye n'u b'a wele k'a fɔ la loi 052 ni o bɛ pereperelatigɛ di kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ ko la loi JAR ni o b'a a yira k'a fɔ musow ni cɛ ka se ka sugandili yɛrɛ kɛ ni gouvernement bɛ sigi ni nomination bɛ kɛ ka 100 sara la 30 ɲɔgɔn di musolakaw yɛrɛ ma nin kɔni kɛn bɛ fɛn ye bi fɛn min ni minisiri kelen bɛ k'i ɲɛ tugu o yɛrɛ kan ka sɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ waati tɛmɛnenw na minisiri minnu tun bɛ yen olu ka wulikajɔw tun fanga bonyalen don a kan kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ min ye madame Walije Fune Kulibali ye ka kɛɲɛ ni muso yɛrɛ ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ dugukolo sanfɛ n'u b'a wele k'a fɔ 8 mars ale ye a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la musow ka hakɛ u bɛ k'u seko k'a la min b'a to musow b'u ka hakɛw yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na nka kunnafoni sɛbɛn kɔni kɔ nin kɔni ye kuma de ye dɔrɔn n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min bɛ fɔ ko musow ka hakɛ n'o ye droit des femmes ye o kɔni kɛlen don ka bafuye de siga t'a la musow bɛ tɔɔrɔ ani ɲanimagoro de kɔnɔna na nka maa yɛrɛ tɛ k'a fɔ k'i bɛ minisiri in ka wulikajɔ yɛrɛ nɔ ye nin baara yɛrɛ tacogo ɲuman na sabu u bɛ fɛn wɛrɛ faransikan na ko violence basée sur le genre o kɔni kɛn bɛ bi fɛn ye fɛn min n'a dogolen tɛ jamana sigidugu si la bi nka minisiri yɛrɛ sigilen bɛ k'i kɛ i n'a fɔ ale yɛrɛ tulo tɛ a ko ninnu na a n'a a kɛwalew la o ye gɛlɛyaba ye bi kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko nouvelle horizon an lamɛnbaaw nin ye kabako kuma ye waati min na an b'a la ka kan kɛ an yɛrɛ ye waati min na an b'a la k'an ka Mali kura ta waati min na an b'a la k'an ka segin an danbew ma waati min b'a la an b'a fɔ k'an ka segin an bɛnbaw ka taabolo ma o waati kelen n'a yɛrɛla k'a fɔ ko dɔ bɛ lagosi ko nasara nana ni sariya min ye la loi 052 min bɛ tali kɛ violence basée sur le genre kan an ko k'o ye jigilatigɛ ye an ko k'o ye kabakoko ye n'o de ye ɲɛta ye musow ma n'o de ye kunkɔrɔta ye musow ma n'o de ye lakana ye musow ma n'o de ye musow ka hakɛw tɔbɔtɔli ye an ko ko c'est trop grave c'est très grave vraiment c'est très grave minisiri min bɛ yen anw tɛ a défense ta baa ye anw ko kabini a bɛ ta waati min na anw tun y'a jira k'a fɔ ale ni nin yɔrɔ in man kan sabu yɔrɔ in ye yɔrɔ min n'a mago bɛ jateminɛw caman na nka nin loi min filɛ nin ye ni jamana yɛrɛ maaba caman b'i da don a kuma na hali sini n'i ye jamana kalankɛlaw ɲininka loi ko genre yɛrɛ ye mun ye maa si tɛ yen min bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna n karamɔgɔ genre ye mun ye dɔwɛrɛ foyi tɛ an bɛ ka nasara minnu kɛlɛ bi k'a f'u ka taabolo man ɲi olu ka kow de don olu ka sariya de don u bɛna f'i ye ko handicapé bɛ don genre kɔnɔ u bɛna f'i ye ko denmisɛnnin bɛ don genre kɔnɔ u bɛna f'i ye ko cɛ bɛ don genre kɔnɔ u bɛna f'i ye ko PD gɔrijɛgɛni k'o bɛ don genre kɔnɔ kuma dabirilen don nka u yɛrɛ tɛ se ka pereperelatigɛ da la nasara nana n'a ye di ka se k'u ka jogo jugu kuma bubu la dimudu yɔrɔ waati dɔw la u tun nana n'a avant projet de loi ye alisilamɛw wulila
ka kanga u n'a ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo n'an bɛ ka Mali kura sen ta an kan ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ nin loi yɛrɛ kan ka supprimer de a man di an baw ye koyi nka tuma dɔ la olu b'a ye k'a fɔ ko 30% min bɛ di muso ma olu b'a ye o minɛn de kɔnɔ o minɛn dɔrɔn tɛ dɛ numéro vert bɛ yen ko violence basée sur le genre e b'o dɔn wa maa dɔ bɛ yen ale dancogo ye cɛ ye ala y'a dan ka kɛ cɛ ye nka n'ale y'a kanu k'a fɔ k'a bɛ kɛ muso ye o y'ale ka genre ye a tɛ bɛn maa si ka dankara la il y a ce qu'on appelle la violence psychologique n'a y'a kanu k'ale bɛ kɛ muso ye ni e ba sila ko k'i bɛ hali ɲɛkumu tigɛ a la wala i ka sigida la k'i b'a la tɛmɛtɔ kɔrɔfɔ a bɛ se ka taa damakasi kɛ ça c'est la violence psychologique wala i k'a kɔrɔfɔ munna i bɛ nin kɛ nin y'anw ka taabolo ye nin y'an danbe ye nin ni Mali kura bɛ taa wa il y a ce qu'on appelle la violence économique i muso b'i bolo tuma dɔ la a ka don ka bɔ su kora k'a to a ka wari ɲini a ka dayirimɛ ɲini a ka politiki ko i tɛ se ka sɔgɔsɔgɔ dɛ ka sɔgɔsɔgɔ ka bɛn n'o ye ayi parce que o y'ale ka sɔrɔ nasira ye ne kuma n'o kan ça c'est la violence économique o y'an danbe ye wa n ko kunun ko a bɛ fɔ ko hali tile man ka bin ka muso to kɛnɛ ma nin sariya kisɛ ninnu a nana bakurubaya ka na voter an ka assemblée kɔnɔ an y'a fɔ a donni kama ko nin t'an taabolo ye nin t'an danbe ye ne m'a fɔ ko minisiri bɛ baara la dɛ nka n'i ye minisiri kɛra nin sariya in de waleyali kama n karamɔgɔ i jo t'a la dɛ nin tɛ sariya ɲuman ye dɛ hali sisan politikimaa dɔw ka kɔrɔfɔ bɛ yan an y'a wele k'a ɲininka a ko loi genre min n'a votera a kɛra ɲɛta ye Mali ma ne y'a wele n ko karamɔgɔ n ko loi genre i bɛ se ka genre kɔrɔ fɔ an ye wa a ma kɔrɔ jaabi jɔnjɔn sɔrɔ a la nin ni Mali kura tɛ taa dɛ n'an ko Mali kura o y'an danbe de ye n'an ko Mali kura o y'an yɛrɛ de ye mais nansara ka sariya jugu sariya kolon ka bɔ nansara jamana na k'u bɛn'u ta k'o sɔgɔbɛ an kun k'an k'o ko disi gosiko ye ne tɔgɔ tun bɛ to k'a fɔ o le Mali était lorsque les grandes nations n'y étaient pas furukankufa tun t'an fɛ yan wa an ye empire sigi yan Mali ye kodɔn jamana de ye mun na alisilamɛya ma don an fɛ ni kɛlɛ ye sabu jogo ɲuman caman tun bɛ an fɛ yan sinjiw tun bɛ an fɛ yan balimayaw tun bɛ an fɛ yan hadamadenw ka hakɛw kun e k'a lajɛ kɛ sinankunya lajɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔna na diinɛ kɔnɔ e b'a ye min o kɛ kun ye mun ye ka sigi ja ka bɛn ni kelenya sabati sigi kɔnɔ mɛ n'an m'an to nin bɛɛ la ka nin valɛriw bɛɛ to anw bolo k'a fɔ an bɛ taa an bolo maana bɔ nasara ka sariya juguw fɛ o ni Mali kura tɛ taa dɛ ala ka hɛrɛ ka ɲɛ ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nkaw kana tiɲɛ an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni Mali kura jɔliko kuma min bɛ senna bi min ye jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ conseil national de transition a tun yira la k'a fɔ charte kɔnɔna na nin conseil national de transition olu tun maaw kan ka taa u bolola nafolow ka taa yira kiiri tigilamaw la komi charte y'a fɔ cogoya min na nka a ko kɔni kɛra sa sariya bɛ yen nɔ nka kumaw kɔni gulonnen bɛ an bɛ waati min na i ko sisan dɔgɔkun tɛmɛnen na min ye o conseil national de transition yɛrɛ a cakɛbɔdaso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ commission de loi o ɲɛmaaba ale ka dantigɛli dɔw senfɛ ale ye pereperelatigɛ dɔ di komi sariya ko don ni sariya ko kuma nana a ka di anw ye tuma dɔ la minnu ka baara ye sariya ye ka taa olu ɲininka min ye docteur Brahima Fɔnba ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa ale ɲininka relecture ko kuma mun fɔra n'o ye ka yɛlɛma don charte yɛrɛ kɔnɔ ko dɔw la an y'a ɲininka olu la ani CNT maaw olu ka bien déclaré ko ale y'a ye cogo di komi sariya ko kuma don min sɔrɔla a da kɔnɔ
an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. tɔgɔ ye Ibrahima Fomba, ne ye professeur faculté de droit la université. Docteur, ni sariya ko kuma nana an bɛ sariya kalanbaaw ni sariya dɔnbagaw de ɲini k'u ɲininka min ye charte ye sɛbɛnfura min bɛ ka kɛ bi ka fanga la tɛmɛ fanga la ɲɛnamaya yɛlɛma dɔw donna a la ni mɔgɔ min e ɲininka bi i bɛ se ka mun fɔ a yɛlɛma taabolo la. Moi je vais dire que yɛlɛma ko la i bɛ ɲininka fɔlɔ yɛlɛma in mun de y'a to an nana yɛlɛma in parce que kun de y'an bila yɛlɛma in na ni sariyaba bɛ yen parce que charte y'an ka sariyaba ye an ye période dama min kɛ a appliqueli la maintenant an y'a jateminɛ k'a fɔ que fɛn dɔw ka ɲi ka yɛlɛma ko bɛɛ b'a dɔn fɛn kolomaba min yɛrɛ tun ye yɛlɛma la ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ cogo min kun min y'a to sariyaba in yɛrɛ yɛlɛmara o ye transition ka durée transition bɛ période min ta o période banna k'a sɔrɔ élection min ma kɛ donc fo ka période wɛrɛ de fixer donc révision in daminɛ o de kama principalement mais u y'u profiter fɛn dɔw tun bɛ yen u y'a essayer k'olu latilen donc o fana b'a la donc d'un côté il y a durée ko de don de l'autre côté aussi u y'u profiter o fɛ ka fɛn dɔw fana yɛlɛma parce que sariya ko bɛ ten kuma bɛɛ a b'a changer ka yɛlɛma pour que ka ko latilen donc o fɛn fila de don. E ko ko dire ko an dun y'a ye dire ma perepelelatigɛ di charte kɔnɔ hali n'a sɔrɔla k'a fɔ u y'a fɔ cogoya dɔ la mɔgɔw bɛ se ka tunu a. oui i y'a fɔ cogo min u y'a ko kɛ cogo min effectivement mɔgɔw bɛ se ka tunu a kɔnɔ dɔɔnin parce que bɛɛ b'a dɔn Mali bɛ cogoya min na sisan bɛɛ y'a dɔn an ye durée fɔlɔ min kɛ o ye problème min posé an yɛrɛ y'a jateminɛ o la que hali assise nationale yɛrɛ ma se ka fɛnw fɔ plus clairement donc an bɛ se k'o faamuya parce que espérance fɔlɔ min ye Mali sɔrɔ bon je pense que u siranna ka girin ka durée dɔ kelen fɔ ten comme assise yɛrɛ ma se k'o kɛ donc charte yɛlɛmali fana taara o direction na mais o conséquence ye min ye c'est que finalement parce que ko de ko transition hakɛ tɔ ye min ye ko o ye assise nationale de refondation ye durée min fɔ k'o recommandation k'o de ye transition durée mais charte yɛrɛ m'a fɔ ko o durée ye min ye charte ma se hali k'a fɔ ko comme assise y'a fɔ cogo min ka sɛbɛn a kɔnɔ ko transition durée ye kalo 6 hakɛ fɔ san 5 au moins ne yɛrɛ bolo n'o kun sɛbɛnna o tun b'a to an k'a dɔn boussole kelen bɛ yen boussole min fixelen bɛ charte fɛ mais u ma sɔn k'o kɛ u y'a kɛ kelen donc u y'a renvoyer ka taa recommandation na charte dun m'a fɔ an ɲɛna o recommandation ye min ye donc o de la mɔgɔ caman b'a fɔ est ce que o kow sɛbɛnnen bɛ cogo min na tan est ce que an tɛna a faamuya est ce que dɔw tɛna a faamuya k'a fɔ ko durée ma dɔn bilen charte ko la transition ko la comme si durée t'a la bilen en tout cas i tɛ se ka i prononcer durée ko kan donc o problème kɔni de bɛ charte bayɛlɛmali la. charte réviseli kelen maliden caman y'i ka dusuma kasa yira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi gɛlɛya bɛ yen min ye CNT maaw kundama cayali ye olu y'a yira k'a fɔ ko o ye dépense fu de ye e fana y'a ye cogo. bon o kɔni o problème tɛ problème juridique ye parce que juridique problème t'o la quoi n bɛ se ka min fɔ u y'a essayer d'ailleurs k'u b'a la tilen parce que i hakili b'a la charte fɔlɔfɔlɔ min tun bɛ yen o tun ko gouvernement tɛ tɛmɛ mɔgɔ 25 kan u m'o bonya donc sariya sɔsɔ tun bɛ yen donc mais situation bɛ yen bi u y'o o nombre limité u y'o galon ka bɔ yen mɔgɔ si tɛ gouvernement hakɛ dɔn bilen u y'o da hakɛ tɛ gouvernement la bilen o ye kelen ye CNT fana ye 26 u y'o faga kɔnɔ ka bon mais an b'a yɛrɛ ɲininka. comme ko ko constitution de y'o fɔ député tɛmɛnenw tun b'o da de la. bon o comparaison man ɲi parce que CNT mɔgɔw tɛ député ye n b'o f'i ye fɔlɔ CNT mɔgɔw ni député yɛrɛ ka ca parce que mɔgɔ m'olu élu i tɛ se k'a fɔ ko circonscription territoriale b'olu la ni député hakɛ bɛ compter ni population ye o t'olu t'a la o ye fɛn wɛrɛ de ye olu ka nomination ni député tɛ kelen ye du tout donc o comparaison man ɲi o ye kelen ye an fana tɛ se ka ɲinɛ bɔ parce que u bɛ ka min fɔ tan est ce que an kun tɛ député hakɛ dɔn depuis charte daminɛna tuma min an kun bɛ député hakɛ dɔn mais munna u y'a kɛ 121 u tun b'o dɔn mais a kɛw ye mun na parce que ko de ko ka nombre limité parce que Mali bɛ hakɛya min na bi an kɛlen ka dépense musakaw ko bɛ cogo min ka dɔ b'o la donc o de y'a to u ma sɔn ka nombre caya et an maliyɛn bɛɛ y'o faamuya an yɛrɛ ko n ko mais u yɛrɛ tun ye ka dɔ fara a kan parce que anw bɛ ka min souhaiter o yɛrɛ tun ye CNT membre dɔrɔmɛ kelen kana di mɔgɔ si ma a ka kɛ faso baara ye. o bɛ kɛ cogo di. o bɛ kɛ parce que ni faso baara nana fasodenw ka ɲi ka sɔn ka gɛlɛya dɔw kɛ faso kan donc an tɛ se ka kɛ situation normale logique la o i bɛ taa députéya la parce que a indemnités ni fɛnw tu vois
an t'o labilen nin ye faso baara de ye donc nin ye k'i yɛrɛ di faso ma de donc ne yɛrɛ bolo n'a kun bɛnna ne yɛrɛ ma dɔrɔmɛ kelen tɛ di CNT mɔgɔw ma ou en tout cas ni wari bɛ d'u ma a wari bɛ dɔgɔya miliyɔn ko kuma yɛrɛ man ɲi ka k'a la du tout ni min tɛ se k'o kɛ o bɛ bɔ yen fasodenw bɛ ɲini ne b'a dɔn fasoden tɛ dɛsɛ mun bɛ fɛ ka baara kɛ Mali ye wariko t'a la o caman de bɛ Mali la mais o y'o dabila donc u bɛna fa ni mɔgɔw ye maintenant bon n'i ye avantage fara a kan vraiment o kɔni o esprit man ɲi parce que o ye comme régime kɔrɔ ninnu an bɛ régime kɔrɔ minnu dɔn dɛ gâteau partagé quoi ka gâteau partagé il y a terikɛw ni politique mɔgɔw ni fɛnw o esprit man ɲi quoi gouvernement ta o explication bɛɛ ye kelen munna dɔ bɛ fara gouvernement kan ne b'a dɔn gouvernement hakɛ min bɛ yen sisan u k'a fɔ an na problème b'a la problème jumɛn de b'a la c'est à dire u kana nɛgɛn parce que an bɛna ye a bɛna kɛ jigitigɛ de ye parce que u bɛna kɛ politicien kow de ye ka politique mɔgɔ dɔw ta k'u don a la pour que olu k'u mankan suma fɛn ninnu o ye comportement kɔrɔ ninnu de ye ne yɛrɛ bolo o tɛ Mali kura sira ye o ye donc ne yɛrɛ bolo CNT u ye mɔgɔ fara CNT kan ani ka gouvernement nombre limité k'o dabila pour ma o sigi ninnu tɛ si ɲuman ye Mali kura ko la ne bolo kɔni Mali kura sira t'o ye ne bolo voilà ne bɛ se k'o de fɔ. I ko Mali kura caman y'a jira k'a fɔ bi min ye déclaration de biens ye o tun kan laɲini CNT mɔgɔw fɛ nka dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko jagoya tɛ sɛbɛnfura foyi tɛ min b'a perepelatigɛ di komi aw ye sariya kalankɛlaw ye e bɛ se ka mun fɔ bi juridiquement sɛbɛn dɔw bɛ yen sariya kisɛ dɔw bɛ yen minnu b'a sɛbɛn. bon n bɛ k'o de f'i ye mɔgɔ minnu ko ko sariya tɛ yen ne b'o olu deli b'u deli ala yɛrɛ kama u ka charte révisée ta article mun fɔ a bɛ fɔ article ma ko article 10 mun fɔ u bɛna sɛbɛnlen ko charte ko président de la transition premier ministre de transition ministre de transition CNT membre k'a jagolen b'u bɛɛ ma k'u ka t'u ka déclaration de biens kɛ Cour suprême u bɛɛ CNT mɔgɔw b'a la parce que charte ye mun sɛbɛn charte ko a y'a daminɛ fɔlɔ article 10 nouveau ye a y'a daminɛ fɔlɔ k'a fɔ ko président de transition ko b'a ka déclaration de biens kɛ tile 2 a ka investiture tɛmɛnen ko n'o y'o kɛ ko ministre donc premier ministre de ministre k'olu fana b'u ka déclaration de biens kɛ a b'a laban mun na a b'a fɔ ministre premier ministre ani tous les membres des organes de la transition tous les membres des organes de la transition ko mɔgɔ o mɔgɔ e ye organe de la transition baarakɛla ye mɔgɔ ye donc o ye président de transition ye o ye ministre o ye premier ministre o CNT mɔgɔw ye olu de ye membre de la transition ye parce que CNT ye organe législatif de ye donc CNT ye organe de la transition ye charte ko organe de la transition membre bɛɛ a jagoyalen b'u ma k'u ka taa déclaration de biens kɛ donc e b'a dɔn problème min ye dɔw b'u jɔ ko non ko CNT mɔgɔw ka déclaration de biens ye dɛ ko charte t'o réglé dɛ yɔrɔ loi dɔ bɛ yen u ye loi dɔ ta ko 2014 ko loi sur la répression de l'enrichissement illicite o tile loi ye dɛ voilà ko o loi ko CNT b'o loi de kɔnɔ i m'a faamuya que parce que fo n'i y'o loi ta ko loi ye fɛn dɔw cité ko donc CNT mɔgɔw b'o loi de kɔnɔ mais mɔgɔ min b'o fɔ c'est-à-dire n tɛ don l'état yɛrɛ la quoi n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de f'u ye anw bɛ sariya minnu kalan ekɔlidenw kun ne yɛrɛ depuis 1992 ne tɛ foyi kalan droit i m'a faamuya an bɛ fɛn min kalan ekɔlidenw ye c'est-à-dire n'i ye droit fɛn kelen bɛ yen o de ɲɛfɔ ekɔlidenw ye ko n'i ye état ta sariyaw de bɛ yen sariya ninnu rangelen de don sariyabaw bɛ yen o jukɔrɔtaw bɛ yen chaque fois sariya min bɛ jukɔrɔ la o bɛ sanfɛ ta bato min bɛ ainsi de suite o sariyaba bɛɛ la ka sariya o ye constitution de ye Mali la o ye charte de ye e m'a faamuya an bɛ waati min na ko sisan o ye charte de ye waati an bɛ waati min na ani constitution fana parce que an bɛ constitution fila de bɛ Mali la olu bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogo di bon o ye fana ye ko wɛrɛ ye an ka nin ɲɛfɔ fɔlɔ oui an ka nin ɲɛfɔ fɔlɔ o fana ye ko wɛrɛ ye mais charte ye comme Mali constitution donc charte ko CNT mɔgɔw k'olu bɛ t'u ka déclaration de biens présenter Cour suprême président a ma fɔ ko minnu bɛ wariko baara kɛ minnu tɛ wariko baara kɛ dɛ n'i kɛra CNT membre ye hali n'i tɛ baara kɛ a diyagoyalen don ma i ka taa déclaration de biens kɛ o de sɛbɛnnen bɛ i m'a faamuya donc l'o clé ye de enrichissement illicite o ye loi de donc ni loi ni sariyaba bɛ contradiction na
jamais de la vie loi tɛ se ka kuma sɔrɔ ka fɔ loi bɛ bɔ yen c'est-à-dire parce que charia bɛ de sanfɛ quoi hali ni loi de tun y'a réglementé hali ni loi tun y'a fɔ ko CNT membre ni charia ba ye fɛn wɛrɛ fɔ o de bɛ appliquer tubabukan na an b'a fɔ o de ma ko principe la hiérarchie des normes juridiques o ye droit principaux central dɔ de ye quoi donc tɛ don l'état yɛrɛ la o la dɔrɔn n b'a fɔ hali ni o tile loi de tun y'a fɔ ko CNT membre bɛ fɛn wɛrɛ kɛ i m'a faamuya ni charte k'u bɛ min kɛ i b'a faamuya u b'o de kɛ parce que charte mana min fɔ o de bɛ kɛ loi bɛ effacer charte kɛrɛfɛ donc le fait que maintenant CNT mɔgɔw u bannen don ka taa déclaration de bien kɛ charte article 10 o ye sariya sɔsɔ de ye et comme n y'a fɔ o fana sira o tɛ Mali kura sira parce que ne yɛrɛ bolo Mali kura sira ba yɛrɛ ye mun ye n b'o f'i ye parce que sira ka ca dɛ mais Mali kura sira ba a sira min ka bon ni sira bɛɛ ye o ye sariya bato de ye n b'o f'i ye Mali kura tɛ jɔ jamais n'a ma daminɛ sariya bato la i b'a jateminɛ don min Malien bɛɛ ye sariya batoli daminɛ o ye Mali kura ko daminɛ charte tun ko fana hali n'u bɛna baara bila kan ka t'u ka u ye sɔrɔ minnu kɛ ka t'o fana perepere-latigɛ kɛ yɔrɔ olu t'a kɔnɔ hali bi wa o bɛɛ b'a kɔnɔ n y'o de fɔ o de kɛlen bɛ ka ne siran parce que refondation ko kuma Mali kura a kuma ka ca kojugu sabu n'i ma taa ko daminɛ na n'i ma t'i dantigɛ ko laban na est-ce que n'i ye dantigɛli kɛ nafa b'o la wa non ne ko de fɛ n ko sariya sɔsɔ de don et min ka gɛlɛn sariya sɔsɔ don a tɛ k'u t'a kalama dɛ ne yɛrɛ bolo b'a kalama parce que a tɔ kɛra tugu ye quoi parce que se bɛ ɲɛ anw ye CNT ye anw ye patron baw ye anw ye Mali patron baw ye bi anw ye donc min ka di an b'o kɛ o de don parce que munna u bɛ sariya sɔsɔ u t'a réparer parce que ni problème min ma posé bi dɛ depuis CNT installation kuma min na mɔgɔw tun bɛ ka ministre ka déclaration ko kuma bɛɛ de fɔra ministre k'u tardera depuis Muktar Wale ka fɛn k'u hali ma taa déclaration de bienw kɛ ne ko mais CNT mɔgɔw est-ce que munna mɔgɔw tɛ fɛn fɔ CNT mɔgɔw ye parce que a sɛbɛnnen bɛ charte de kɔnɔ ne m'a sɛbɛn dɛ ne ma charte foyi participer mais minnu y'a sɛbɛn o ka ɲi ka assumer de parce que ne ye min faamuya on dirait que u nimisira de minɛ o y'a k'a kɔnɔ ou u y'a k'a kɔnɔ u m'a conséquence dɔn donc maintenant après u y'a ye bon u tɛ fɛ k'a kɛ ou bien u tɛ se k'a kɛ c'est pour ça ne ko n ko mais d'accord a ma appliquer maintenant ko k'a bɛ charte falen mais pourquoi on va profiter charte faleli la ka CNT bɔ a la ne y'o sɛbɛnni kɛ ne ko mais n ko comme a bɛɛ tan depuis a kɛra o m'a bonya a dun sɛbɛnnen bɛ yen koyi mɔgɔ si tɛ se ka ne sɔrɔ dɛ a sɛbɛnnen bɛ yen charte dun bɛ loi ɲɛ donc n'aw tɛ k'a kɛ n'aw tɛ fɛ k'a kɛ mun na charte yɛlɛmali mun na o m'a yɛlɛma u ma sɔn ka yɛlɛma maintenant n y'a faamuya mun na u t'a yɛlɛma ne y'a kɛ yɛrɛ sagokɛ de don sariya y'a sɛbɛn an t'a kɛ anw ka déclaration de bien dɛ anw tɛ charte jate anw m'an ta to loi de ma o ye sariya sɔsɔ ye. chéri ya macaroni ka di dɛ. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alkamamugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɛ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete awo Pasta Roma nantan kadi anama kerebete ko aw kana tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw mana n'aw mana nafa tɛ nkalon na tun n'aw mana ko a ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye marifatigi jɛkulu dɔw bɛ munumunu salo la an bɛ waati min na i ko sisan a yirala k'a fɔ sira min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ axe Nampala Lɛrɛ ka kɛɲɛ ni kununko ye yɔrɔ sigibaa dɔw ye a yira k'a fɔ ninnu ma kofilenw bɛ bolifɛnw na u n'u ka maramafɛnw u bɛ pangapurutuw la kungo kɔnɔnaw yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni Ndaya Jara ale ka fasiri ye a ko min ye bandi marifatigiw ye olu kɔni bɛ munumunu salo la u bɛ ka labɛnw kɔni sabati
waati min na jamana faamaw bɛ wulikajɔ la waati min na jamana yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw a bɛ ka yira k'a fɔ ko olu bɛ ka yɛlɛ ni fanga yɛrɛ ye o waati kelen ka kɛɲɛ ni kunnafoni jɔnjɔn yɛrɛ ye yɔrɔ sibaw yɛrɛ dɔw yɛrɛ fɛ o y'a yira k'a fɔ kununko ka bɛn ni marisikalo tile 9 ye san 2022 min ye nanpala ni lɛrɛ ye a yira k'a fɔ bolifɛntigiw muso sen 2 u ma 2 don bɛ maramafɛnw caman kɔni b'u bolo u bɛ munumunu salo la kungo kɔnɔnaw yɛrɛ la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni ye kabako ye an bɛ waati min na i ko sisan nka nin n'a ta bɛɛ ni ma kofɔlen ninnu n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ Amadu Kufa ale yɛrɛ ka maa dilannenw yɛrɛ de ye nin maa kofɔlen ninnu ye sabu waati min na an ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ ka wulikajɔw kɛ banbanciw bɛ yɔrɔ minnu na ka se ka dan yɛrɛ kari u la maa caman bɔnɛna an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ nin waati laban ninnu na o waati kelen na min ye seereya dɔw ye o nana sabati k'a fɔ maa marifatigi lakodɔnbali dɔw kɔni bɛ munumunu na nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ la wa siga yɛrɛ t'a la koyi u kɛn bɛ ka sunɔgɔ yɛrɛ tigɛ nin yɔrɔ sigibaw yɛrɛ la siran yɛrɛ ani jatigɛ o ye a sababu ye kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw olu ye munumunu salo laban minnu kɛ fugakɛnɛ minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ la forêt de Wakadu o yɛrɛ ni Moritani yɛrɛ a dancɛ yɛrɛ man jan kosɛbɛ u ye yen bɛɛ lajɛlen mɔmɔ marifatigi kulu fɛn fɛn bɛ yen k'e tɛ Mali finitigilaka ye u sera ka caman kɔni bɔnɛ u nin na ka caman fɛnɛ gɛn ni olu bolila ka taa ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaaso n'u b'a wele k'a fɔ état-major général des armées du Mali ale ye perepelatigɛw di ka yira k'a fɔ u ye munumunu salo minnu kɛ u bɛ fɛn min bɛ fɔ faransikan la ko patrouille olu kɔni ye jaabi jɔnjɔnw kɔni sɔrɔ a jaabi senfɛ maa bɛ se k'a fɔ lakana kɔni nana sabati Mali finitigilakaw fɛ an bɛ waati min na i ko sisan nka o n'a ta bɛɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko yɔrɔ dɔw bɛ yen bi i n'a fɔ ko ɲafunkɛ mara yɛrɛ kɔnɔna na min ye dɔgɔkun tɛmɛnenw ye wulikajɔ kɛbaaw u ye wulikajɔ kɛ ka taa tiɲɛni kɔni kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na min ye dire yɛrɛ kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ dire yɛrɛ komisariya u ye wulikajɔ kɛ yen fan fɛ ka taa bin komisariya yɛrɛ kan a kɛra sababu ye an ka finitigilakaw minnu ye gardiw ni gendarmew ni polisilakaw ye olu kɔni nana u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to ni maa kɔfɔlɔ ninnu bɛ se ka daga bɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ daga cogoya min na nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na siga kɔni kelen don maa minnu yɛrɛ la an bɛ waati min na i ko sisan o de ye Katiba di Masina maaw yɛrɛ ye kunnafoni sɛbɛn a yira k'a fɔ tiɲɛ don an ka finitigilakaw bɛ munumunu salo la nka ni maa kɔfɔlenw fana u fana bɛ k'u galabuw yɛrɛ kɛnɛya cogo jumɛn na u bɛ se ka taa dankari an ka finitigilakaw la u daga yɔrɔw yɛrɛ la nka jɔrɔnako yɛrɛ ye min ye bi min ye marifatigi jɛkulu minnu bɛ yen n'o sigilen bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛn fan fɛ n'olu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min kɛra Alizerikaw yɛrɛ fɛ yen olu kɔni kɛn bɛ bi ka weleweleda yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin jamana fanga ɲɛmaaw yɛrɛ ma min ye bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ a bolonɔbilaw kɔni kɛra mais min b'a to k'a fɔ lakanaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na waati min na o de ye k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔnafɛnw olu ka se ka waleya n'o kɛra gɛlɛya caman bɛ yen Mali ni Mali kɔnɔdenw olu bɛ se ka bɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔna na kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako arajo ɲɛtaga ye o n'aw ma na ko n'aw ma na ɲɛta jama ko don n'aw ma na ɔlɔmɔw min ye o Soir de Bamako kelen ale y'a yira k'a fɔ siga kɔni t'a la dire yɛrɛ bɛngali wale min kɛra ka taa an ka finitigilakaw yɛrɛ kan n'o y'an ka polisilakaw ye a ko nin bɛngali wale in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'an ka finitigilakaw ma ko bila dagagirinda la ka kɛɲɛ ni Yusufu Konate ale ka fasiri ye ale a yira k'a fɔ a ko nin waati laban ninnu na min ye nin banbanci tigilamɔgɔw ye olu kɔni ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don bi ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ani MINUSMA yɛrɛ cɛden minnu bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana sigiyɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Tombouctou ka kɛɲɛ ni marisikalo tile 8 ka taa don marisikalo tile 9 san 2022 a yirala k'a fɔ ma bugunatigɛ dɔnbali dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa bin dire yɛrɛ komisariya yɛrɛ kan n'o ye a polisiso ye a kɛra sababu ye polisilaka minnu bɛ yen olu kɔni ye wele bila finitigilaka tɔw ma gendarmew ni garde nationale maaw olu kɔni ye wulikajɔ kɛ teliyala ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ la l'heure kelen kɛlɛ yɛrɛ kɔfɛ
min ye marifa yɛrɛ olu ye kunkanko kasiw kɛ a yirala k'a fɔ nin finitigilaka ninnu olu kɔni tun nakun ye ka se ka dankari nin maa kofɔlen ninnu yɛrɛ la nka kɛlɛ yɛrɛ ɲɛsiran ye kama sa maa kofɔlen ninnu u ye duru yɛrɛ don fiɲɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye min ye dire yɛrɛ a komisariya ye ka kɛɲɛ ni utukalo san 2020 ni san 20 waati marifatigilaka dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ ma a kɛra sababu ye min ye k'a fɔ bololaminɛ dɔw olu nana taa fɛn min ye pano sondɛriw ye olu taara u bɛ fɛn wele faransikan na ko réfrigérateurs olu fana taara ka taa min ye chaise tan bɔɲɔnko u taara ni o ye ka fara matériel d'informatique kan u taara ni o fana ye nka an bɛ waati min na ko sisan wulikajɔw kɔni fanga bonyanen bɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ mara kɔnɔna na min b'a to banbanciw u bɛ se ka daga bɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ daga cogoya min na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin waati ninnu fana na o marifatigi jɛkulu kelen olu bɛ wulikajɔ la Mali fan caman yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali sigidugu min bɛ yen ni o ye camancɛ yanfan yɛrɛ ye u kɛn bɛ bi ka wulikajɔ caman fanga bonya o yɔrɔ kɔfɔlen yɛrɛ la ka kɛɲɛ ni marisikalo tile gale ye san 2000 ni san 2022 min ye poste min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ poste de contrôle de gendarmerie de Gundam u ye wulikajɔ kɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw yɛrɛ fɛ a kɛra sababu ye min ye maa 8 bɔɲɔnko olu nana bɔnɛ u nin na wa a yirala k'a fɔ min ye nin marifatigi jɛkulu yɛrɛ ye u ka maramafɛn dɔw yɛrɛ bɛ an ka finitigilakaw u ye tɛgɛ kɛ olu yɛrɛ kan an'u ka bolimafɛn dɔw tɛgɛ nana kɛ olu yɛrɛ fɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko an bɛ waati min na ko sisan ɲinini kɔni fanga bonyanen bɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ fɛ ni maa kofɔlenw mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ la ka se ka tɛgɛ yɛrɛ da u kan Gundam mara yɛrɛ kɔnɔna na waati tɛmɛnenw na a yirala k'a fɔ min ye polisilaka maa 2 bɔɲɔnko olu nana bɔnɛ u nin na n'i ye jateminɛ kɛ Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na wulikajɔ kɛbaw u ye dansigi min ye MINUSMA yɛrɛ ka cɛden minnu bɛ yen a kɛra sababu ye ka tiɲɛni yɛrɛ don MINUSMA yɛrɛ ka kulu yɛrɛ kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɛlɛ yɛrɛ bilama a tɛ taa galabu kɛnɛya kɔ a tɛ taa wulikajɔ kɔ komi an ka finitigilakaw bɛ a la cogoya min na kunnafoni a y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔrɔ u k'a ma ko Soir de Bamako ko naumana nyeta jama ko do naumana ko naumana dogi baru kuma sera naumana ko naumana tinya di kunundo do naumana ko naumana arajo nyeta gala naumana ko naumana jama be sigile no naumana ko naumana lame ba jama sigi mɛ na umana ko faw kana Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw kana ko na umana nga arajo tɛ kuma bi na umana ne faw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana alɔbaw kununko min ye sigida yɛrɛ a filanan n'o ye Madinɛkura ye Madinɛkura ni ye ale kɔfɔ an ka sugu belebele min bɛ yen o sigibaw kɔni ye damakasi kɔni ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma a yɛrɛla k'a fɔ kulu dafɛyɔrɔ dɔ bɛ yen maaw kɔni t'an bɛ ka t'u ka jagomisɛnnin yɛrɛ kɛ yen kunnafoni y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ mɔgɔbatigi dɔ ye a yɛrɛla k'a fɔ ko nin yɔrɔ in nana di ale yɛrɛ ma jamana faama dɔw ka yamaruya yɛrɛ kɔnɔna na a kɛra sababu ye sa finitigilaka dɔw ye wulikajɔ kɛ ka taa yɔrɔ in yɛrɛ kɔlɔsi minnu tun sigilen bɛ jagomisɛnnin kɛbaw olu kɔni y'u ka dusumakasaw kɔni yira ka yira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi a man ka sɔn k'a fɔ k'a bɛ olu yɛrɛ wuli ka bɔ yen nɔ nka a kɛnɛ kan seereya minnu sɔrɔla yen nɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. ne bɛ min fɔ Mali faamaw ni su Mali waritigiw ni su halisa Mali waritigiw ma kunu Mali faamaw ma kunu ka da mun kan anw hakɛ min bɛ yan nɔ nin n'a fɔra k'anw ka wuli ko mɔgɔ kelen bɛ ka intérêt kosɔn cɛ ni Ala ka o ye ne dabali ban dɛ mɔgɔ kelen bɛ mɔgɔ bayirika bɛ ka na mɔgɔ kelen k'o ta k'o k'a ta ye o tuma tɛ jamanaden ye wa cɛ ni Ala ka o yɔrɔ an kɔnɔ guwan dɛ taga yɔrɔ tɛ anw bolo hali bi sɔgɔmada in na fɛn o fɛn kan ka feere min kɛ k'a ka denbaya balo o bɛɛ cɛnnen filɛ nin ye y'a dɔn o fana man ɲi sa o tuma n'a fɔra ko jamana ka taa ɲɛfɛ ne hakili la fantanw de ye jamana taga ɲɛfɛ sinon faamaw tɛ o n'i y'a mɛn ko faamaw ko fantanw de don
y'a mɛn ko faamaw fana fantanw de fana de don an bɛɛ tagala ye ɲɔgɔn ye mais an ka ko k'a kɛcogo la o de ka ɲi olu ma o ka ɲi anw yɛrɛ fana ma sinon n'a kɛra kɛcogo dɔ la sisan n'a kɛra bilisa ɲagami ala k'an kisi ala k'an taga an bɛ ala deli a kana k'o ye mais a bɛ ka taa yɔrɔ min na nin ye a kun ye n bɛ bilisa ɲagami kan dɛ an bɛ ala deli a kana kɛ ten min kɔni b'anw fɛ u k'a kɛ ala kama u k'an ka yɔrɔ to an bolo an k'an ka denbaya balo ne yɛrɛ bɛ bɔ masigi nin ye ne kalo jɔlen ye n bɛ n ka denbaya balo la yɔrɔ n si jɛlen don dɛ hali n'a ye tasi jɔ k'a fɔ k'a ka yɔrɔ k'a bɛ to a bolo walahi hali n'an sara an denw b'an pilasi ta hali n'a ye tasi wuli a kɔnɔ an b'a kari an kɔni an b'o f'u ɲɛna k'aw bila n'ala sɔnna n'an ka minɛn bɔra taa yɔrɔ kɔni t'an na parce que taa yɔrɔ ta anw n'an burusi kɔnɔmɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ka na kulu nin ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn k'an fara ɲɔgɔn kan k'a sigi n'a fɔra ko k'an bolo fɛnw na bɔ taa yɔrɔ kɔni t'an bolo dɛ an kɔni bɛ yan n'o tɛ ninnu yɛrɛ bɛ yan gendarme min nalen nin ayi kɔni i nana wari de kama n'u sera yan n'o tɛ u yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ ye min ye a man d'u yɛrɛ ye mais tant que ka patron saralen don o de ye olu ci olu fana b'o baara de la an fɛ yan bon ne kɔni bɛ min fɔ jamana mɔgɔw k'i hakili to jamana la jamanaden bɛɛ lajɛlen faama n'a fantan parce que an bɛ se k'a fɔ Lamini Kulubali ye jadisi dɔ ye bon a ye mɔgɔ minnu fana bila ka na an bɛ se k'a fɔ olu ye jadisi ye parce que depuis Musa tile fo sisan an bɛ yɔrɔ la foyi ma kɛ anw ka yɔrɔ la bon mɔgɔ mana an sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛ na aw b'an ka yɔrɔ la k'a fɔ k'a ta ye yɔrɔ ye an san 40 kɔ de yan Musa y'a ka fanga kɛ Musa ma s'a ma ATT y'a ta k'a ma s'a ma Alifa Umaru y'a ta a ma s'a ma i bɛ ka fanga nin kɔnɔna na nin ko ne nana ɲagami ka bi kan donc k'i hakili t'u la parce que an bɛ Lamini Kulubali an tɛ Lamini Kulubali fɛn wɛrɛ ye an bɛ Lamini Kulubali jadisi de ye an b'a jate ka kɛ jadisi ye parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana sumali fɛ i bɛ fara fantanw na mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ jamana sumali fɛ adamaden i b'i hakili to i yɛrɛ la faamaw ka hakɛ to n'u bɛ wuli ka taa yɔrɔ min na u ka tiɲɛ ni nkalon ɲini k'a bɔ ɲɔgɔn na n'u ye tiɲɛ ni nkalon ɲini k'a bɔ ɲɔgɔn na donc a bɛ dɔn mais ka taa kɛ dɔrɔn waritigi min mana taa wari di dɔrɔn ka na fantanw dégager ka bɔ yen a man ɲi jamana ma a man ɲi jamana ma dɛ ne kɔni ne b'o f'u ɲɛna. Alaw nin tun ye yɔrɔ sigibaaw dɔ ye nka o kɔfɛ min ye Surunkura yɛrɛ a jagokɛlaw faralen bɛ ɲɔgɔn kan u ka ɲɛma n'o ye Abdulaye Sise ye ale yɛrɛ fana ye min sɔrɔ k'a fɔ nin gɛlɛya ninnu kan an ka jɛ ka dɔɔnin lamɛn o la. kɛnɛ min ka kɛnɛ ɲuman tɛ an b'o de fɔ jamana ko in na kɛnɛ ɲuman tɛ ka d'a kan ni diɲɛ yɔrɔ bɛɛ changera ni i ka yɔrɔ ma changer i tɛ se k'a fɔ ko jamana jɛra n'i y'a mɛn bɛɛ ka mɛn i sigiyɔrɔ la min sigilen bɛ nɛgɛso da la o ko tɛ dɛ ATT tile la ka n'a bila bi la an ye diɲɛ kuma bɛɛ fɔ an y'a ye an bɛ se k'a fɔ o ɲangata a n'o tɔɲɔni o de yɛlɛnna jamana in kan foyi ma jamana in kalaya ni tɔɲɔni tɛ wa an kɔntana k'a fɔ tɔɲɔni dɔ bɛna bɔ a la ka d'a kan fɛn dɔ bɛ a tɛ se ka kɛ mais an ɲɛ b'a la o fɛn o dɔ bɛ ka kɛ bi ni ma miiri k'a fɔ jamana in kɔnɔ an bɛ degere min na bi an jugu bɛ ka an lamini CEDEAO fan fɛ walahi Bamakɔ kun bɛ wuli ka da mun kan an tɛ se k'a faamuya mɔgɔ kana tilegan fɛ ka na sugu parti dɔ san ka taa papiyew dilan tribunal la ka na ko ye ale fa tiɲɛ ye an tɛ se ka da o la o tɛ se ka faamuya cogo di c'est à dire ni n bɛ ci bila président ma n'o ye Assimi ani Shogel u bɛ ka min fɔ France la ani u bɛ ka min fɔ Union africaine na ani u bɛ ka min fɔ CEDEAO la walahi ni kɔnɔna in ma nettoyer fu de don parce que jamanadenw de b'u kɔ ne min bɛ ka ni jɔyɔrɔ dɔnnen don Mali kɔnɔ fɛn dogolen tɛ an ta tɛ politiki ko ye o jama min b'an kɔ cɛsi tɛ kuma dugu in kɔnɔ k'o ɲɔgɔn b'i bolo a t'i ye n bɛ se ka kuma n'o ye n bɛ se ka waso n'o ye k'a fɔ jamana tugura an kɔ u tugura an kɔ danaya dilan an ye transition in dɛmɛ n'an ka nafolo ye k'an dɛmɛ n'an ni ye parce que transition in mɔgɔ kelen ta tɛ an bɛ se k'a fɔ an bɛɛ de don mais n'u ma justice nettoyer n'u ma justice labɛn walahi an bɛ fɛn o fɛn min na min f'i ye an bɛ tila ka bɔ a la an bɛ tila ka sira wɛrɛ ta n b'o dɔrɔn de fɔ ko kɛra yɔrɔ min bi e sera yen nɔ fɛn o fɛn bi yan nɔ o bɛɛ sera yen ne ma se ka se yen parce que mun na ne se ka taa ɲɛ jɔ nin na a bɛ ka kɛ ni jɔra yen nɔ bi Bamakɔ bɛ tiɲɛ n ma sɔn ka taa n jɔ a kɛnɛ kan sisan welela k'a fɔ ko yala n b'a kɛnɛ kan autorité dɔ fɛ n ko ne tɛ a kɛnɛ kan parce que ni n taara a kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ tiɲɛni dɔ ye minnu bɛ yen ne de y'a f'u ye n ko non aw kana tiɲɛni kɛ parce que ka d'a kan mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ b'an na min tɛ nin ye ni bi minnu bɛ fanga juguya la ani ni Faransi wo dɔ sɔrɔ Mali la u tɛ dɔn wa u bɛ don n'o wo ye o mais an tɛ miiri o la pourquoi an sigilen bɛ ni dɔ kumana réseaux sociaux la an b'a fɔ ko k'an b'o minɛ mais min bɛ ka taa nin papier faux ninnu dilan o bɛ tribunaux minnu na munna u tɛ se ka taa olu nɔ u ka t'u nɔfɛ u ka t'u minɛ an ka mɔgɔw filɛ kaso la bi mɔgɔ 6 nin y'u kalo 4 a donna 4nan na a sɔrɔla suguko de la ne ma n da don foyi la jamana ko in na ni suguko tɛ wa n tɛ ala deli n ka n da don fɛn na ni suguko tɛ mais u ka da la k'a fɔ jamana in kɔnɔ bi n'i y'a ye embargo ma santi Mali la sugu de y'a kɛ n'i y'a ye dédouanement sugu de don n'i y'a mɛn taxe impôt sugu de don n'i y'a ye fɛn o fɛn kɛra jamana in kɔnɔ bi commerçant de y'a bali a ka santi jamana in kɔnɔ Faransi kɛɲɛna yɔrɔ bɛɛ kɛɲɛna
commerçant jɔyɔrɔ de don sinon wari tɛ bɔ ala fɛ yen ka jigin an kan mais anw de bɛ ka baara kɛ terrain kan mais n'a fɔra ko yɔrɔ kelen mɔgɔ baarakɛbaliw minnu bɛ ka wuli ka taa tribunal ni fɛnw na ka taa don justice la min f'i ye ka taa papier faux dilan min f'i ye ka na fɔ k'u bɛna yɔrɔ minɛ ni musow minnu filɛ nin ye n'u ka yɔrɔw filɛ nin ye ka minɛw na bi muso ninnu a ka ca san 30 de olu de ye gabakuru cɛ ka bɔ yɔrɔ la an y'a bila réseaux sociaux bɛɛ kan an y'a bila radio bɛɛ kan bɛɛ y'a fɔ munna o don premier ministre mariage munna o don an ka président mariage ale de ka kan ka nin dossier in ta mɛn ka sɔrɔ k'a fɔ vraiment a man kan ka kɛ jamana in kɔnɔ Nyatagayo au nale jama bese wara naumana atenyabo naumana arajo nyatagayo naumana atenyabo ko naumana nyata alabaw ni jagokɛlaw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na anw tɛna kiiri tigɛ wa an tɛ kiiri tigɛla ye nka an bɛna taa ko ɲɛɲini a ko yɛrɛ kisɛ ye min ye k'an bolo da a ko kisɛ ka sabu ni kuma cayara kosɛbɛ tuma dɔ la diɲɛ mɔgɔbatigi minnu bɛ yen n'u bɛ yɔrɔw san k'u b'a jɔ ka kɛ immeuble ye ni a jɔ waati sera mankanw bɛ bɔ a la minnu sigilen bɛ yɔrɔ kɔfɛla ninnu na sɛbɛn jumɛn b'u bolo jɔnw y'u sigi yen nɔ anw tɛna kiiri tigɛ nka an bɛna sɛgɛsɛgɛliba kɛ nin ko in na sabu a kuma cayara nin dɔrɔn tɛ dɛ a bɛ waati jan bɔ kumaw bɛ ka caya min ye yɔrɔ san an t'o jalaki minnu sigilen bɛ an t'u jalaki anw tɛna jalaki kɛ nka a ko kisɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ an bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa an bolo d'a kan insha Allah o aye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛ taga ta alabaw aw hakili b'a la n taa dɔnkubari tɛmɛnen na balima dɔw nana ka jalakili dɔw ta ka ɲɛsin donsow ka ɲɛmaa min bɛ yen min ye ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna ye n'o ye Sinɛ Kulubali ye Sinɛ tɛ Kulubali ye wa nka o kɔfɛ sa Sinɛ n'a ka maaw fana ye kunnafonisigi kɛ jalaki minnu taara ka ɲɛsin u ma ka pereperelatigɛw caman fɔ a la min sɔrɔla ni dantigɛliw senfɛ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la confiance de principe mun kɛra sisan ko donso ye ɲɔgɔn tɔɔrɔ a ye ne sɔrɔ Bamakɔ ni olu ka sigi kun bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn ka lafiya fɛ k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ko donso kɛmɛ ka ɲɔgɔn ni sigi k'a da an b'an ka Mali fanga fo Asim a n'a ka gouvernement bɛɛ autorité fɛn min Mali kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fo donso den n'a ba dugutigiw ni alimamuw jeunesse ni kafo an b'o bɛɛ lajɛlen fo gɛlɛya ye ɲɔgɔn sɔrɔ waati jumɛn ni hakili b'o la le 6 octobre 2020 gɛlɛya donna anw kan a donna anw kan ni sira mun ye a ma kɛ sira dogolen ye mɔgɔ minnu nana ka na bɛn anw kan anw tɛ dɔrɔn ni sɛnɛ ni bagan mara ni mɔni tɛ ko o bali ɲɛnɛya san 2 ani dɔɔni n'a bɛ fɔ a ma ko jadisiw an b'o gɛlɛya de kɔnɔ depuis a daminɛ na a sera yɔrɔ min na a n'a ma se yɔrɔ min na an b'a fɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ kɛ wulikɛjɔw kɛ a ko ka kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɛ taama a bɛɛ la kelen kelen an b'an profiter a ka haut conseil ɲɛmɔgɔ fo Seydi Sɛrifu Usumani Madani Hayidara an ye taama minnu k'a fɛ donso den n'a ba olu ka représentant alimamiw ɲɔgɔn cercle niveau la dugutigiw fo ka taa se maire ma ani kafo ni jeunesse an ye taali fɛn fɛn ka nin taama ninnu na nin ye responsable ninnu bɛɛ de b'a kɔnɔ pour que haut conseil ka se ka wuli ka na ka n'a da don nin ko in na futina min b'an fɛ yan a ka se ka ban ministre de la réconciliation ni an taara an sigi o la u ka se ka haut conseil délégué ka na jɔ anw ye ka baara in kɛ ko caman kɛra o kɔnɔ Mali tun tɛ yen o Mali nana san n'i y'an sigi présidentielle la président ɲɛkɔrɔ an bɛ kuma kelen fɔ le 6 octobre 2020 a y'a sɔrɔ Mali tɛ yen gɛlɛya y'an sɔrɔ jɔnw de wulila ka jɔ ka don anw ni gɛlɛya cɛ an yɛrɛ ko kuma n'an bɛ mɔgɔ ye an yɛrɛ ka bɔ ka jɔ an ka se ni kɛlɛ waati min na ni cɛnni nana don an kunna k'an ka baganw cɛ ka taa n'u ye k'an ka musow ko k'u sago ye ni an ko o tɛ bɛn an fɛ minnu ko o tɛ bɛn an fɛ n'olu y'o bɔ a da la escroc minnu bɛ dugu kɔnɔ n'olu bɛ kunnafoniya di ka taa kungo kɔnɔ mɔgɔw fɛ yen an ko baara in n'an m'a organiser donc a tɛ se ka to tan an nana ye baara tɛ ɲɛ fiyewu n'i y'a ye ko cɛw bɛ bɔ o bɛ taa jugu kunbɛn kungo kɔnɔ san'u ka se a bɛ fɔ jugu ye k'a b'a kana dɔn o ye yɛrɛ dama de organisation in kɔnɔna na an nana kɛ du o du cɛ kelen i b'o di k'an yɛrɛ dama kɔlɔsi a baara daminɛ gɛlɛyara kosɛbɛ an ka baganw tali an nana bali mun na dɔw ka baganw nana foyi m'a cɛ
an ko ko dɔ bɛ nin sen kɔrɔ aw mun ka baganw nana u nana na cogo jumɛn na n'an m'a dalu fɔ donc a t'a dɔn mun bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la parce que an bɛɛ de bɛ kɛ kɛlɛ kɛ kɛnɛmajugu ma jugu dɛ sokɔnɔjugu ka jugu ka tɛmɛ kɛnɛmajugu kan a yira ko dalu t'a la o ni mun ka kan o fɔr'o ye k'u k'a sara o kɔfɛ a nana fɔ ko dugu o dugu u bɛɛ kɛ hakɛ dɔ di n'a ko hakɛ jugu tun bɛ kɛlɛ sira kan a tɛ se ka ɲɛ ni labɛn tɛ hali n'i y'a dan balo ma nin fɛn saba hali bi sokɔnɔjuguw b'o sɔn u wulila ka jɔ ka kunnafoniw di ka wuli ka na fɔ CV fɛ ko bala ka an forcer ko fɔ an denw ka don donsoya kɔnɔ o bala k'an forcer ko dugu o dugu a ye nin hakɛ sara an taara an ka baganw nɔfɛ ka na o kɛmɛ k'an forcer ko fɔ an ka nin miliyɔn hakɛ sara CV ye ne wele n nana don min na n taara nɔfɛ a ka bureau la a seginna kɔrɔfɔ in kan ko dɔw sera o ma k'a fɔra ko dugu o dugu k'u ka nin hakɛ sara ko dɔw sera a ma ko a fɔra ko fɔ a k'a den ta ka don donsoya kɔnɔ jakusa la ne ko tiɲɛ don donsow tɛ dɛ an bɛɛ de bɛnna a kan wa cɛ tɛ yen muso tɛ yen mun bɛ se ka bɔ yɔrɔ k'a la an bɛɛ de bɛnna nin kan n ko bɛna n'an bɛɛ dalu ye b'a ye kuma mun na ni jugu nana ka na anw kɛlɛ a baganw taara an tɛ se ka wale kɛ ni jugu nana kungoda la n'an ka mɔgɔw ko k'u bɛ bɔ waati min na k'a fɔ k'u bɛ taa jugu nɔfɛ u bɛ taa sɔrɔ kunnafoniya ye k'o fɔ n'i den b'a la walima i dɔgɔnin b'a la walima i kɔrɔkɛ b'a la peut-être i tɛna information di n ko nin ye cɛbɔ jɔyɔrɔ ye ko dugu o dugu 100,000 wa an y'a fɔ wa an bɛnn'o kan a tigiw dugu si la i t'a ka to kɔfɛ kɛlɛ tɛ se ka kɛ bololankolon an ye tulo bɔ kɛ kini kɛ wasili kɛ an ma mɔgɔ ye an ɲɛ bɛ an yɛrɛ de la donc an tɛ se ka baara kɛ fiyewu ni nafolo min tɛ an ko dugu de b'o bɔ wa dugu bɛɛ jɛnna n'a ye k'a fɔra ko bagantigi kelen dɔw kɛ 3 sara dɔw kɛ 6 sara wa an y'a fɔ bagan minnu taara olu taw nana ni dalu jumɛn ye olu minnu b'i complice la kungo kɔnɔ juguw fɛ olu bɛ ɲagila o b'a sara n kelen CV kelen a b'a ka bureau o bon dalu ye nin ye depuis baara in daminɛna fo conseil nana don min na depuis o don ne ko politique mɔgɔw bɛ baara in senkɔrɔ k'a tiɲɛ an yɛrɛ ye politique mɔgɔ ye ne y'o fɔ n ka kuma yɔrɔ bɛɛ la sani ne ka kɛ politique mɔgɔ ye o y'a sɔrɔ ne balolen don adamaden kɛ hɔrɔnya ni kɛ danbe ni kɛ silamɛya n'o tilalila ka ban politique mɔgɔya tɛ foyi ye ninnu nana ka n ka hɔrɔnya n'an ka silamɛya n'an ka danbe bɛɛ kuruja k'a bɛɛ minɛ anw na i t'i yɛrɛ sago la i den t'i sago la i muso t'i sago la tuma min na e b'a fɔ ko walimuso cɛlabaya kɛ da ko kɔnɔ 3 ma n'a tɛmɛn'o kan donc sariya b'a ɲɛki e b'o 3 jate cogo di ne ma mɔgɔ mɔgɔ minnu ko o t'i to nin da fɛ ni a bɛ kɛlɛ kɛ a y'a kɛ anw taara kungo kɔnɔ an ye mɔgɔ minnu ye an y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an fanga tɛ se o ta la donc olu de siranna kungo kɔnɔ mɔgɔw ɲɛ k'u jagɛlɛya dugu kɔnɔ mɔgɔw la ka an mago sa hali n'an y'an lama dɔɔni hali ni iran kɛ tilema fɛ i bɛ taa sɔrɔ sanni su ko kunnafoniya bɛ se gɛlɛya de ye olu sɔrɔ bɛɛ ko ko an ka jɛ ko ka jugufin kɛlɛ président Asimu tulo b'a la a b'a dɔn k'a fɔ Mali armée dɔrɔn tɛ se ka nin baara in kɛ population ni armée de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ wa bɛɛ n'a fɔra an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ bɛɛ de ka baara kɛ ta de don donc ni e ko ko e t'i fara population kan a si la an bɛ don min na i n'a fɔ bi dɔw wolola anw fɛ an ka commune kɔnɔ hali bi olu ka bagan bɛ kungo kɔnɔ o mana so fɔlɔ n'olu nana don min na ko yangaden don k'a y'a to yen est-ce que janfaji kan ka ye ka to yen wa wolodugu mɔdugu san 40 e bɛ dugu kelen min kɔnɔ e ni kɛ gɛlɛya nana e ni kɛ bagan yɛlɛmana juguw fɛ kungo kɔnɔ ni e nana don min na ko e ka ye ka to yen n'a yɛrɛ ka to yen minnu fara a kɔfɛ juguw fɛ a y'olu kɔni to yen n'a fɔra k'a fɔ ko donso ye gɛlɛya se population dɔw ma ko o mɔgɔ jate o mɔgɔ bɛ se ka jate o jate bɛ se k'o kɛ anw dɛsɛra an ta jate la k'a to yen a daminɛ le 6 octobre la 2020 ka na se an bɛ sigiyɔrɔ min na bi ne bɛ kalo 1 ka dugu la mɔgɔ mɔgɔ sara ne ka mara la n'a mɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ta mɛ réconciliation taama dɔ la a bɛɛ su dɔrɔn ɲɛna ni aw y'a ta hakɛ fɔ ko nafolo dɔ tiɲɛna aw bolo ko aw bɛ taa sigi k'o hakɛ fɔ mɔgɔ bɛ yen bi ɲɔgɔn ɲɛta fɛ donc ɲɔgɔn ɲɛta bɛna makara bi de wa san 2 ko gɛlɛn tɛmɛnen bi de ɲɔgɔn ɲɛta bɛna makara wa ne ko politique mɔgɔ minnu bɛ ko in senkɔrɔ k'a tiɲɛ don min na haut conseil ka délégation nana se yan n'u logera Kabema na a bɛɛ kɛra ɲɛna o politique mɔgɔ kelen nana jɔ ko hali n'a ye kalo 2 kɛ yan ko a tɛ se ka nin kɛlɛ ban o politique maa kelen labana kɛ équipe formée tuguni kɛ ministre da kan kana sigi tile kelen kɛ Bamakɔ garabali ɲɛmɔgɔw kɛ jadisiw ye yan donso minnu bɛ complice la k'olu fara a kan k'olu kɛ donso ye kɛ bɛnkan ta tile kelen k'a ban ko kɛlɛ banna tile kelen tɛ dɛ a tɛ tɛmɛ heure 2 kan ko jadisiw ni kungokɔnɔ sokɔnɔmɔgɔw k'u bɛnna ko kɛlɛ banna pewu k'an ka taa so ni anw ye donso janfa a bɛna fɔ an ye an yɛrɛ janfa kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi don a kɛra bɛɛ ɲɛna wa bɛɛ y'a ye maa si ka dɔrɔmɛ ta an kɔnɔ k'a fɔ ko a ye nin minɛ a kana kuma kan an lapasa nin ko in tiɲɛ an b'a ɲini ala fɛ alimami bɛla ka dugawu bila misiri kɔnɔ fo n'a sɔrɔ dugawu tɛ kan ka jaabi n'u bɛ kan ka jaabi ɲɔgɔn santiri kɔnɔ tɛ dɛ fo Bamakɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'i bɛ yen ni janfa la ala b'i kɔ bɔ fiɲɛ na o t'i to kulubali o m'a fɔ ko donso ye gɛlɛya se o ma minnu bi baara la bi olu ka jugu ni bamananw ka kɔnɔlani ye hali jadisi moto donso y'a minɛ ni mun ka muguda la donso bi yan o ye seere o ye jadisi moto minnu minɛ
muguda ordinateur bal ka be degla kuma te ka fo ko ni jasi de la ka buru ni ngam ami mo ni ala fe o ti politique mo o ti dina mo la mo be ka ko kibi be mali le che ka mali java ala ki ire to a java ko dozo bi ni kamela fe na ko ni sibika ni mo ko dozo bi ni to che fe na ko ni ministre de réconciliation ni mo fe ni wage amba fo ko ka tani ala yi kuma bi na ni kuma yi anga ko mo tama nu ko na dozo ka che bola pour que Sénat dabele bise si Bamako dozo dimisɔn amu hakili minɛ o sirannen don n'a taara duguba kɔnɔ ka n'a janfa mais ala y'a kɛ siɲɛ dɔ la an taara ɲɔgɔn fɛ o kɛra ne yɛrɛ ni sɛnɛkɛ ɲɔgɔn ye ko fɔlɔ a ye ɲɔgɔn ye carré kɔnɔ ani a ye taali mun kɛ ministre de réconciliation fɛ n'o ye wage bɛɛ ye an sigilen santé union kɔnɔ ko an ka présentation kɛ présentation nana se Sénat a ko ale ye Sénat dabele ka bɔ P3 la wage sigilen wage vert bɔ a ɲɛna ko Sénat dabele jumɛn don a ko ale ye P3 Sénat ye a ko P3 Sénat kelen kelen a ko ɔhɔ ko ne bɛ e kɔ waati joli joli kɛ sanga ni mɔgɔw ka kunnafoniya kɛ cɛw bila ka di nɔfɛ u bɛ taa turu cɛ ka segin e ka n'i yɛrɛ sɔrɔ ne ka santé union kɔnɔ présentation yɛrɛ jɔra Sénat na fɔlɔ wage ko bi kɔni ne bɛ se ka kuma mɔgɔ wɛrɛ ye e kan k'a dɔn mɔgɔw b'a la ka mun fɔ jaa tiɲɛ tɛ a ko ale n'a kɛ mɔgɔ dɔ kɛlɛla Sénat nɔfɛ o tigi ko kamalen i jija i k'a lamɛn ale ko mɔgɔ kɔnɔ e kunkolo de tiɲɛna bɛɛ bɛ kan k'a fɔ mɔgɔ bi tan e bɛ se ka k'e b'o tigi jɛya cogo di ale m'a lamɛn bilen yɛrɛ nin don de y'a ɲɛ kuma fɔ Sénégal kuma kun cɛla ni jumɛn ye a ko n'a sɔrɔ ɲɔgɔn bɛ lafiya sababu b'ale la ministre in jɛna ni kɔ a ye ni bɔ la siro bila ne t'i kuma tigi ye mais i ye mun dɔn hɔrɔn i ye mun dɔn n'i ma fɔ walahi kuma tigi n'i ye fɛn fana fɔ mun ti mɔgɔ la i b'a k'a fɔ mɔgɔ ma a bɛ tigɛ la kabini kuma fɔtɔ minnu b'a k'e lamɛn fana ni kodɔnbaw don o b'a dɔn k'o fana bɛ tigɛ Sénégal ko monsieur le ministre ni mun kɔni f'i ye ni ɲɔgɔn ka lafiya sababu kɔni bɛ ne na ne kɛ bɔ mɔgɔ tɔw cɛla n jɛna a ye fa bɛɛ ɲɛna an bɛɛ sigilen ji cira an bɛɛ ɲɛ kan ɲɔgɔn cercle population ka ca dɛ n'a fɔra k'olu bɛɛ tɔrɔna i kelen kama donc e kelen bi jɛ i ni kɔ olu tɛ k'i si ministre ko ko n y'a faamu ko Sénégal ni mun f'i ye i jija bi ta kɔni y'a faamu o bɛ fɛn fɛn fɔ kana tɔ ka jɔ i la dɛ o ye ɲɔgɔn ka numéro ta k'a ta o don la fɔ bi Sénégal ministre bɛ kuma Sénégal kɛra o y'a fɔ ta tiɲɛ don wa monsieur le ministre a sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ tɛ ani Haidara fana bɛ ten ani olu ka kuma o kɔrɔ tɛ k'olu dama nɔgɔn koyi ko karamɔgɔ ye wari di donso ma donso ye wari di karamɔgɔ ma ne yɛrɛ ɲɛna Sero bi yan a ko a ma sɔn a minɛ donso fana ma sɔn ka wari ta ko nin minɛ an bɛ mun kɔ dɔrɔn dugawu kan ye mais o de yɛlɛmana ko karamɔgɔ Haidara b'a ka donso financer hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ a fɔ don min na ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ o dɔ de bi tigɛlen ye. Amaraw nin tun ye Sɛnɛka maaw u ye sigi min kɛ ni kunnafonidilaw ye ka se ka jaabili kɛ kuma minnu bɛ ka taa ka ɲɛsin ɲɔnɔ donsolakaw ma k'u bɛ ka bingali kɛ u bɛ ka maaw ka nafolow minɛ u bɛ ka maaw ka dabaw minɛ ne hakili la aw ye faamuya sɔrɔ a la nka o kɔfɛ sa min ye ozone maaw ye olu fana bɛ damakasi la bi k'a fɔ nin y'a kalo 2 ye olu tɛ ka se ka kalo sara sɔrɔ Basila an t'u lamɛn seereya min sɔrɔla ye an ka jɛ k'a dɔɔni lamɛn o la. Awa Jara ozone Mali farage gɛlɛya de b'an kan o de y'a to an bɔra an b'an ka problème fɔ mɔgɔw ɲɛna o de y'an bɔkun ye parce que an ye kalo 2 sɔrɔ an ma sara an 2 sabanan na bon ɲɛmɔgɔw ma fɛn fɔ an ye u ti ka kuma an tɛ ɲɛ dɔn a la an fɛnɛ ko musow ka don na an k'a lajɛ an ka bɔ an ka na an yira mun b'an kan o ka dɔn wa an ka sara bɛ ka taa hectare la a ti ka di an dun an bɛ baara in na a ma nɔgɔn wa fɛn fɛn bɛ baara in na n'i y'a muso fɛn fɛn jɔ 100 sara la a si n'a cɛ tɛ yen nɔ ko mun b'a halala du kɔnɔ a ti tɛmɛ mɔgɔ 10 kan a tɔ 90 a si t'a halala du kɔnɔ an bɛ débrouiller de la an b'an cɛw dɛmɛ n'a fɔra k'e b'o la denmisɛnninw bɛ kalan na kalo 2 e tɛ sara a kuma tɛ fɔ an n'a bɛ kɛ fɛnɛ tuguni ni u bɛna di fɛnɛ tuguni u bɛ kelen de d'i ma o b'a sɔrɔ walijuru b'i la an bɔkun de Asimi u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ ozone musow la quoi n'an ka mɔgɔ fɛnɛ accident sɔrɔ bon olu fɛnɛ kan ka wari min di o accident tɔ ma k'a dɛmɛ o sɔrɔli o ye problème ye tiɲɛ tiɲɛ na ni faamaw sera k'u kɔfilɛ n'a bɛ diya an ye dɛ parce que an bɛ tile la an bɛ baara la baara in ka di an ye dɛ mana ko an tɛ ala de la an k'o kɛ. Ne bɛ baara kɛ ozone de la an bɛ ozone la bi nin y'a san joli gɛlɛya min b'an kan ozone na an yɛrɛ de b'a dɔn syndicat b'an bolo superviseur b'an bolo an mana problème sɔrɔ an dugumamɔgɔw tɛ ɲɛda ko la an tɛ explication y'a la prime de
hakilisigi n'o y'an bɛ gitɔrɔn min kan o t'an bolo problème mana an sɔrɔ gitɔrɔn sanfɛ sisan an bɛ bana an cɛw ma n'an ka famille de b'an furakɛ wa n'i ye kalo 2 kalo 3 kɛ ma yɛlɛ gitɔrɔn sanfɛ k'o bana t'i la u bɛ tila k'i tɔgɔ bɔ lisi la an kɔni b'a ɲini jamana mɔgɔw fɛ se t'anw ye dɛ n'i y'a ye an bɛ se gitɔrɔn kɔni sanfɛ k'an bɛ taa baara kɛ o kɔrɔ de se t'an ye fɛn t'an bolo an ka denmisɛnninw b'an bolo an kɔni b'a ɲini u fɛ se t'an ye u k'a kɛ ala kama Asim n'a ka jama ani an bɛ interne mun kɔnɔ yan nɔ a n'o ɲɛmɔgɔ u k'an dɛmɛ ala n'a kira yɛrɛ de kama parce que baara in ka d'an ye kalo 2 fɔlɔ u bɛ yen nɔ hali sini an b'o sara sɔrɔ u y'an bila ka taa gɛrɛfu la an taara gɛrɛfu la k'u b'o sara d'an ma f'an filɛ yɔrɔ ma u ni ɲɛmɔgɔw bɛnna la u y'o wari sɔrɔ an filɛ yɔrɔ min na an dugumamɔgɔ hali dɔrɔmɛ 1 an m'a sɔrɔ a la an filɛ baara la ngo tuguni an donnen filɛ an kalo 3nan na dɔrɔmɛ 1 ozone mɔgɔw m'a sɔrɔ an b'an kalo 3nan de la nin an kɔni b'a ɲini u ka ozone lajɛ o de kɔni ka d'an ye Kulubali i ka teli bi dɛ